Ani sene au ka kene mandika ni o ye faso jɔ kene ye sɔgɔmadolo o ta ko filanan baro kɛnɛ do kunnafoni o kɛnɛ do ɲɔgɔn bilasirali o kɛnɛ do ni an sigilen kɛnɛ kan sɔgɔmada in na an bɛna kana kunnafoni minnu k'olu latɛmɛ ka olu dalaminɛ bamanankan na o ye kunnafoni ye an ye minnu sɔrɔ baba Modibo Keyita ala ma hinɛna na k'a ka yafa an ma a taama ɲɔgɔn dɔ Senegalikaw olu fɛ ni o ye Senghor ye tuma min na ni fédération a fara ɲɔgɔn kan ko kumaw ni olu bɛ ka fɔ ka bɛn ni san 1959 o wagati ye an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ Senghor a ye fɛn min fɔ a don kama Mali ani Senegal ka jɛɲɔgɔnya kan an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔ lamɛn o ko kun kan ka baro in lase aw ma sababu ɲuman baara bokom jagokɛla don a bɛ an fɛ Bamako yan kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Maïden Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma kɛ so Papa Désiré Mariko Kadafi e ka an bila ɲɛfɛ. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine des territoires antifédéralistes. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kɔnɔna na kɔniyali min bɛ tali kɛ dugukolo la dugukolo minnu ni o bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛli ko fɔ. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine de la Guinée. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan kɔniyali min bɛ ta ka ɲɛsin Laginɛ ma. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine des autres États d'Afrique noire. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan kɔniyali min bɛ ɲɛsin farafin jamana tɔw ma. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine du Maghreb. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan kɔniyali min bɛ ta ka ɲɛsin farafinna a kɔkɔduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo furancɛ ma n'an ko ma ko Maghreb. Pourquoi ne pas vous le dire? Notre indépendance ne se construira pas dans la haine de la France. A nafa ka bon o ka fɔ aw ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya tɛna jɔ kɔniyali kɔnɔna na ka ɲɛsin Faransi ma. Il faut o de la min wajibiyalen don. Travailler à notre indépendance nationale, mais notre indépendance nationale n'est qu'une pierre dans l'édification de la civilisation de l'universel. Fo an ka baara kɛ walasa an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ wa an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye gabakurun kelen de ye min bɛ tali kɛ diɲɛ somɔgɔya jɔli la. Que nous le voulions ou non. A diyara an ye o a ma diya an ye o. Nous ne pouvons pas être séparés des autres continents. An tɛ se ka fara ka bɔ gun tɔw la. Nous ne pouvons pas être séparés des autres races. An tɛ se ka fara ka bɔ siya tɔw la. Mais comme je vous le disais à la fin de mon rapport, I n'a fɔ ne ka fɛsɛfɛsɛli kuma o labanyɔrɔ la n tun bɛ k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na. pour contribuer à la civilisation de l'universel, walasa ka se ka an jɔyɔrɔ k'o fa diɲɛ somɔgɔya jɔli la. pour faire une confédération solide et humaine avec la France, walasa ka fara ɲɔgɔn kan kulu barikama jɔnjɔn jɔlenw ka o sɔrɔ ni Faransi ye. pour bâtir la nouvelle civilisation, pour opérer la troisième révolution mondiale qui sera morale. walasa somɔgɔya kuran ka o jɔ walasa ka jɛ ka baara kɛ ka a ɲɛsin yɛlɛmaliba sabanan ma diɲɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ danbe la. Il faut que nous ayons l'orgueil de notre patrimoine culturel. Fo jateminɛ de ka kɛ min bɛ tali kɛ nafolomafɛn minnu bɛ an bolo lɔnniko nasira fɛ. Il faut que nous soyons persuadés Fo a ka jɛya an ma que nous, négro-africains, ko an minnu ye farafinw ye nous avons à dire une parole que personne d'autre ne peut dire. ko an bɛ se ka kuma fɔ kuma min ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ. Nous avons à donner au monde un message qu'aucun autre peuple ne peut donner. An bɛ se ka cikan lase diɲɛ ma cikan min ni siya wɛrɛ tɛ se ka o lase. Il faut se persuader que nous sommes nécessaires au monde, que nous sommes aujourd'hui le level du monde au 19e siècle, au 20e siècle. Fo a ka jɛya an ma de ko anw de ye diɲɛ a la bonyalan ye ka bɛn ni fagarɔkɛ 19nan ye ni o ye san 100 sigiyɔrɔma 19nan ye. Fagarɔkɛ 20nan ni o ye san 100 ye. Camarades, Tamaɲɔgɔn, je vous demande de vous mobiliser tous. n b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ ka wuli k'aw jɔ. Il n'y a pas de leadership entre les territoires et il n'y a pas de leadership entre les territoires et je veux ici. Ɲɛmɔgɔya ko tɛ farafinya jɔyɔrɔkow la ani ɲɛmɔgɔya ko tɛ fɛnɛ dugukolow sigiyɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ sigiyɔrɔ minnu ni olu kofɔlen don. En tant que Sénégalais, K'a sɔrɔ n ye Senegalika ye. répondre à certains pessimistes, à certains mauvais conseils que nous disent. Ka jaabili kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma mɔgɔ minnu ni olu tɛ miiri ɲuman na ani ladiliba jugu dɔw la. Ah, le Sénégal, vous êtes foutus. Senegalikaw aw ta de tiɲɛna aw mako de sara. Vous vous êtes laissé berner par le Soudan, mais non. A
ayi aw yɛrɛ to Sudan bolo Sudan ka aw latiɲɛ ka aw mako sa ayi dɛ. Très consciemment, bɔ kɛlen an yɛrɛ kalama k'a fɔ a cogo la. nous avons refusé de prendre la présidence du gouvernement. Nous avons pensé que pour le Mali, an banna de ka fanga ɲɛmɔgɔya ka o ta a tɛ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tun bɛ an kɔnɔ Mali ma. il fallait que ce fût un Soudanais, il fallait que ce fût Modibo Keïta. wajibi kun don a kun ka kɛ Sudanka dɔ ye, wajibi de kun don a kun ka kɛ Modibo Keïta ye. Si c'était à recommencer, nous recommencerions et Modibo Keïta ne nous a pas déçus. n'a sɔrɔ an tun kan ka segin kow kan an bɛ segin kow kan abada Modibo Keïta ma an jigi tigɛ. Et nous disons, nous, Sénégal, nka anw b'a fɔ anw Sénégal, nous, Sénégal, anw Sénégal, si c'est ça être du fait que de travailler à la construction de Mali, ni o de don an n'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara kɛ walasa Mali ka jɔ. si c'est ça être du fait que de réaliser l'unité africaine, an n'an seko bɛɛ fana kɛ walasa farafinna ka kelenya u ka sabati. si c'est ça être du fait que de prendre un de nos meilleurs militants, sinon le meilleur, et le mettre à la tête de Mali, wa min ye tɔnko fana o ta fanfɛla ye an n'an seko bɛɛ kɛ tɔnden ɲuman tɔnden jolen ka o ɲɛnatɔmɔ wa o tɔnden min ɲɛnatɔmɔna o de ɲɔgɔn tɛ o bilara Mali kunna. je dis qu'il fallait recommencer, nous recommencerions à bon entendeur salut. wa n y'a fɔ ten de ko n'an kun kan ka segin a kan an bɛ segin a kan ni tulo bɛ min fɛ ka nin mɛn o tigi k'o mɛn. Camarades, Tamaɲɔgɔnw, camarades, vous applaudissez. n tamaɲɔgɔnw aw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Je veux surtout que vous agissiez. nka n bɛ min fɛ jɔn joona o de ye aw ka wuli k'aw jɔ ka ko kɛ. Il faut considérer que dès aujourd'hui, fo aw ka jateminɛ de ko k'a daminɛ bi la vous avez créé l'ordre de chevalerie du Mali. aw ye cogoya de sigi sen kan min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ tagabolo la. Vous êtes tous des légionnaires. aw bɛɛ lajɛlen kɛra kɛlɛkɛcɛw ye. Chacun doit sacrifier ses intérêts propres. bɛɛ kelen kelen ka kan sa yɛrɛ nafa kow ko ye ko u to yen fɛn fɛn ye yɛrɛ nafa ɲini kow ye k'olu bila kɛrɛfɛ. Ses intérêts de famille, ses intérêts d'État. Nous devons son orgueil. dugukolo kow kafo kow ka olu bila kɛrɛfɛ yɛrɛ bonya kow k'olu bila kɛrɛfɛ. Sa dignité même, sa dignité individuelle pour promouvoir la dignité africaine. hali hɔrɔnya yɛrɛ ko yɛrɛkunni ka hɔrɔnya ka o bila kɛrɛfɛ walisa min ye farafinna ka hɔrɔnya ye o bɛ se ka yiriwa cogo min na. Camarades, à partir d'aujourd'hui, tamaɲɔgɔnw k'a daminɛ bi la au premier jour de l'an 1, don fɔlɔfɔlɔ san fɔlɔ kɔnɔna na vous êtes tous des légionnaires du Mali. aw bɛɛ lajɛlen kɛra Mali makaranbagaw o kɛlɛkɛcɛw ye. Faites le serment que vous ne trahirez jamais le Mali. a ye aw kali ka aw siɲɛ ka aw tɛna Mali janfa abada. Et dites, je le jure. a y'a fɔ k'a fɔ ko n ye n kalo kan n ye n kalo kan. hatɛ nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. nin ye seereya kumaw ye seereya kuma minnu ni an nana ka na minnu sɔrɔ Senghor la. a ye Senghor y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko u ma jiginna yɔrɔ fosi sɔrɔ Modibo Keïta la wa tɔnden ɲuman don. foyi tɛ yen k'a fɔ ko min fara juguman na Mali kun kan nin don kama ko min fara juguman na nin don kama Modibo Keïta a kun kan. Senghor yɛrɛ da y'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ seginni ka kan ka kɛ a kan tuguni k'u ka ɲɛnatɔmɔnen mɔgɔ ɲɛnatɔmɔnen ko o bɛ bɛn Modibo Keïta de ma. nin b'a yira fana k'a fɔ ko Modibo Keïta ɲɛmɔgɔya la an ka jamana kɔnɔ a y'a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ye a y'a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ farafinna ye. nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. kuma bɔr'u la Abubakar Kamara numéro 1 ka baro in lase aw ma Barabokum Senko la Mamadou Fofana Kadafi kumakɛso Poa Desire Mariko an ce aw ka kulumajɔ la tile hɛrɛ ko di an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.